bena n'a sɔrɔ i bɛ villa de jɔ ou bien i bɛ étage de jɔ aw bɛ bɛn condition dɔ de kan n'a sɔrɔ apport b'i bolo i bɛ apport di n'a sɔrɔ plan t'i bolo u bɛ plan d'i ma ni plan yɛrɛ b'i bolo ou bien i ye baara daminɛ i dɛsɛra i bɛ baara kalifa association entreprise tun ka lafiya ma u b'i ka baara lase u bɛ date d'i ma ala ka barika n'a ka nɛɛma kɔnɔ n'u ye date min d'i ma date mana se u b'i ka clé d'i ma i ka papier filɛ contrat banna i ka juru t'u la u ka juru t'i la donc sisan n bɛ ala deli ala k'an bɛ bɛn hakilina kelen ma ala ka n'an tigɛ ɲɔgɔn na en même temps n bɛ an ka président fo n'o ye Demba Jabira ye du haut conseil des Maliens de l'extérieur n donnen n content na i bɛ taa yɔrɔ dɔ la jama bɛ yen mais mɔgɔ tɛ yen yɔrɔ dɔ falen don mais mɔgɔ tɛ yen i bɛ taa yɔrɔ dɔ la sali fitinin dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ tan mɔgɔ mugan mais yen falen don parce que ka sali fa mɔgɔ lankolon la nafa t'o la mɔgɔ tɛ yen mais ni mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen hali n'a kɛra mɔgɔ fila de ye alhamdulilah an hakili bɛ sigi jigiya bɛ fa Demba Jabira bɛ yan le haut conseil président du haut conseil des Maliens de l'extérieur ni sɛgɛnna Europe yan Faransi kɔnɔ ni ye Malien den de ni ni ninnu ye n'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn sɛgɛn banna accompagné nin y'a ka président adjoint de